an ka bi baro bena ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta, décret min be warisara don APDP ka sɛbɛnditaw la. APDP ka sɛbɛndita nunu kun be di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure be cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka be bɛn 5000 ma. Ni personne morale do sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu be wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier nunu validité ye. San 3 kɔfɛ i be sen ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bena ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès nunu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu be ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a be wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw be d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a be reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i be ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o be d'i ma cili o cili. Tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifile a ka galon bɔ an da. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw ye wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye.
an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye kari ye tubabukalo ale tile 24 ye bi ye san 2025 utukalo an bɛ ale kɔnɔna na Falaye Keyita bɛ yan ani ne yɛrɛ Falaye bi sɔɔni sisan an bɛ taa Angola kunungo Mali bololandolacilaw u ye se sɔrɔ Senegali ka 88 Senegali ta kɛra 80 ye o b'a to bi min ye final min kan ka dasi bi ani Angola bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kilo min ka kɛ ale min fɛ yen Falaye depuis ala ka Mali da an ma deli ka taa ni finali kɛnɛ kan demi finali an n'o famana u bɛ san 26 bɔ denmisɛnninw ye baaraba de kɛ tan sabula nin bɛna don tarikuw la wa a ka ɲi olu yɛrɛ de fɔlɔ ma ka tɛmɛ anw bɛɛ lajɛlen kan Faransikaw fɛ yen Maliyɛn minnu bɛ yen ani jamana wɛrɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ka kuntilenna ni Mali ka kuntilenna ye kelen ye olu ye taama kɛ ka ŋaniya yira kɛ o baara kɛra tɛmɛna sira min fɛ min ye Momo ye ale bɛna kuma o kan Segu fana o waleya kelen kɛra gouverneur yɛrɛ yera kɛnɛ kan Segu min ye baara in ye sa a kɛra tribune yɔrɔ la an da don o fana na Falaye Bamakɔ yan médiateur de la République ale y'a ka sɛbɛn bɔ k'a di sɛbɛn min ni baara minnu kɛra kɔnɔna na sa ale kɛkun ye min ye ni faso ka gouvernement baarakɛ wɛrɛ mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnko la yanni ka taa tribunal la i ka taga ale fɛ yen ale b'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min k'a sɔrɔ a ko ma kɛ kiiriko ye n'u kun sera k'o ɲɔgɔnna fana kɛ yɔrɔ tɔw fana na Falaye o fana tun tɛ fisaya n'a fɔra ko k'a bɛɛ kɛ kiiriko ye tuma dɔw la i jo ɲinitɔ bɛ taa bɔ i jalaki ka kiiri la dɛ ale kuma ka ca Tumutu an bɛ taa yen balo di o kɛra yen fana n'an bɔra Tumutu an bɛ sɔrɔ ka taa farafinna ani diɲɛ kɔnɔ Laginɛkaw fɛ dugukolo ale kɔni ŋunana yen Falaye o kasara bonyana Mali ye taasi bila sɛbɛn bɔ ka ci olu ma jiko an yɛrɛ fɛ yan ni waati laban in na o kimɛli fana kɛra ni ala sɔnna a ma ni waati an labɔ Super Coupe Asimi surɔ Falaye an taara pan k'an coro kun tɛ yen dɛ surɔ ta in jara dɛ Wage bɛ se tagama dɔ la ta de minisiri Wage ale tun bɛ yen surɔ min bɔr'o la an na o fana da mɔtu ni y'an don k'a ye wulada in na Falaye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi wulada in na Falaye an bɛna kuma an yɛrɛ fɛ an bɛna kuma an dɔgɔninw fɛ an bɛna kuma bɔlɔlɔ sanfɛla maaw fɛ Falaye nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ Mali ye a ka sariyaw olu falen Mali ye a ka baarakɛcogow falen Mali ye kiiri taabolow falen Mali ye kiiriso kɛrɛnkɛrɛnnenw kere k'olu sigi sen kan min bɛ yen bi n'o tɔgɔ bɛ bɛɛ da a bɛ f'o ma ko cybercriminalité Falaye ale cybercriminalité in a gɛlɛya ye mun ye fɔlɔ ale ko maaninfin yɛrɛ bɛ waleya min kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i yɛrɛ kelen hali ni ne ye kuma d'e ma k'e ka kuma fɔ Falaye ne ka kuma tɛ jate dɛ e ye min fɔ e de ta bɛ jate ni nominali bɛ kɛ procureur fɛ a yɛrɛ bɛ se ka wuli ka nominali min kɛ a bɛ se k'o kɛ ka taga ɲɛsin e ma walima ni maa dɔw ye laɲini kɛ Falaye anw tun bɛ min dɔn fɔlɔ ni ko kun kɛra cogo o cogo n'a sera kiiri la maaw tun bɛ kuma sɔnɔgɔyaw bɛ na kow bɛ tɛmɛ a bɛ fɔ ko karisa a bɛ ɲini fɛ e kana ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ aw ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ Falaye nin waati laban in na denmisɛnnin caman bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ tiɲɛ don maaw kan ka kow ɲini k'u faamu yanni u ka don a la o ye filiba ye fili min bɛ maa caman sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ baara a dan tigɛlen tɛ dan sigilen t'a la anw fɛ yan sariya yɛrɛ tɛ k'a fɔ ko nin de ye bɔlɔlɔkan baara sariya kɛcogo ye anw fɛ yan o tɛ yen fɔlɔ Falaye yanni sariya ka na
kiri so kɔni sigilen don min bɛ lakɔlɔsili kɛ nka an ye mun lakɔlɔsi nin waati laban in na an ka denmisɛnnin caman bɛ ka taa kaso la a dɔw ni ɲɛfɔli kɛra u bɛ faamuyali kɛ a la a dɔw u kan ka kalan ka fɛnw ɲɛfɔ u ye falaye faneni baneni kun tɛ fɔlɔ Mali sariya la nka bi a b'a la dɛ fɔlɔ ni kiiri kun kɛra k'i ye nɛni de kɛ u tun b'a f'i ɲɛna ko o jateminɛ man di nka bi a b'a la f'a jugumanba bɔlɔlɔ sanfɛla la an ka denmisɛnnin minnu bɛ ɲɔgɔlɔn kɛ an ka denmisɛnnin minnu bɛ baara wɛrɛw kɛ nɛni min b'u kɔnɔna falaye a bɛ k'a caman se kɔlɔlɔ ma bi in na dɛ fɔlɔ n'i tun ye ko kɛ an yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ ka deliliw kɛ ka se ka maaw lasɔn nka bi falaye baarakɛyɔrɔba bɛ maa min bolo société ba bɛ maa min bolo kabilatigiw katakataninbolilaw mototaxibolilaw chauffeurw maçonw peintres maa bɛ falaye ko tɔgɔ bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen ka jɛkuluw sigilen don o n'an ka togoda kabilaw n'an ka sigidaw n'an ka fɛnw avocat bɛ nin bɛɛ bolo falaye i tura kelen na u bɛ plainte kɛ olu yɛrɛ bɛ kɔn communauté mɔgɔw ye ka plainte kɛ ka taa da i kan deliliko kuma o tɛ ɲɛ sɔrɔ a ko la a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ cybercriminalité de la falaye bi an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔw tun bɛ se ka ɲɛnabɔ fɔlɔ bi ɲɛnabɔ cogo fosi t'a la fo kiiri anw bolo cybercriminalité fana k'an ka jateminɛ falaye an b'a fɔ n ko u t'u ka baara kɛ dɛ nka an ko de k'a jateminɛ n'a fɔra ko fɛn bɛɛ ka taa yen a laban don la u tɛna na baara kɛ sɛbɛko dɔ bɛ na don dɔ la o bɛ n'u ɲinɛ ko ɲɛnama dɔ kɔ k'a sɔrɔ ko dɔw b'u bolo u b'olu kan olu t'o kun bɔ tiɲɛ don falaye n yɛrɛ ye seere n b'o fɔ n kelen Adama Kulubali Dr Adama Kulubali a bɛ maa min wele k'a fɔ karisa nin dabila o ka ca n'a bɛ minnu minɛ falaye n yɛrɛ y'o seere a caman kɛra n ɲɛna a caman fɔra n ɲɛna wa n m'a caman seere a la fana artiste t'o la tɔgɔtigi t'o la maa fitinin t'o la kunnafonidila t'o la maa min tɛ yen bi ko Adama ma deli ka i wele k'a fɔ karisa nin tɛ bɛn n yɛrɛ y'o seere ala bɛ tiɲɛ de fɛ a y'o baara kɛ nka waati min na n'a sera yɔrɔ dɔ la Adama tɛ se ka kuma min na falaye e ni ne bɛ ɲɔgɔn na plainte donna Adama tɛ se ka delili kɛ yen tant que e m'i ka plainte bɔ a tɛ se ka ɲɛnabɔ o de ka ca bi parce que tɔgɔtigiw olu ko ni olu tɔgɔ tiɲɛ olu ka so u denw u musow u kabilaw k'i donn'u bɛɛ de kun olu tɛ se ka yafa olu kelen baarakɛyɔrɔtigiw olu b'a fɔ ko maa joli bɛ baara kɛ an fɛ yen e bɛna maa joli ka baara tiɲɛ i ye maa joli mago sa i ye nin ko in ta ka se maa joli ma kabilaw duguw sigidaw baarakɛ bolo caman minnu sigilen don falaye bɛɛ bɛ nin kelen de f'i ɲɛna karisa e yɛrɛ kun kan k'i miiri yanni ka nin kuma in fɔ fɔlɔ an tun bɛ dugutigiw wele an bɛ alimamiw wele an bɛ kafotigiw wele nka bi bɛɛ bɛ ka taa sariya la falaye o de la hali ni mun ko kɛra min na n'o porokotora ka bɔ yen n'a ɲɔgɔnna nana se o fana ma fana ko ayi dɛ kunun ko ne tun b'u bolo bi n ka cɛ fana bɛ taa n'i ye dɛ wa o damantan de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi o de la an bɛɛ kan k'an hakili to an yɛrɛ la an bɛɛ kan k'an ka fɔtaw jateminɛ an bɛɛ kan k'an ka waleyaw jateminɛ a bɛ se ka kɛ hali kuma tɛ o e bɛ se ka sɛbɛn dɔ ta sisan k'a fili bɔlɔlɔ fɛ dɔ ka du tɔgɔ b'a la a ka numéro de téléphone b'a la e sigilen hakilila tigɛlen pewu k'e ma kojugu kɛ falaye a bɛ f'i ɲɛna k'i welelen don wa bi APDP fana ale fana y'o kangari da maaw ye ka caya a ye bilasirali kɛ k'a fɔ mɔgɔninfin tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn kan a ka téléphone numéro bɛ fɛn o fɛn kan a ka tɔgɔla sɛbɛn bɛ fɛn o fɛn kan a kana cari falaye b'a kalama ko k'a fɔ ko ne muso jiginna bi ko denkundi photo filɛ n'i ma farati n'u y'a i bɛ taa n'i ye kaso la a la denyɛrɛnin photo a bɛ kungo i yɛrɛ den ka photo bila a la a bɛ kungo s'i ma donc an bɛ ka nin fɔ parce que nin tile laban in na fɛn damadɔw kɛra denmisɛnnin damadɔw minɛna
an taara n bɛ kuma mun fɔra an ye anw ye ninnu ladi anw kumana ninnu fɛ a dɔw kɛra e yɛrɛ ɲɛna yan i kɛra seere yɔrɔ ne bɛ to k'a fɔ tile fila in na ko ne ye personne âgée fala y'a kɛ kun ye maaw ka se k'a bɔ ko dɔw la de nka delili plainte donnen delili bɔ man di dɛ walima fanga yɛrɛ kɛlen k'a fɔ procureur ye karisa bɛ ka nin min kɛ a n'an ka tabiyaw tɛ taa a n'an ka taabolow tɛ taa a bɛ gɛlɛya o de la o don ko an y'an to kuma na an ko minnu bɛ ka musofiniw don u k'a dabila parce que an ka sariya b'a kɔn dɛ Mali sariya b'a kɔn dɛ ni ko bɔra la don min n tun t'a kalama ko ma se ka fɔ a la parce que a bɛ sariya kɔnɔ bi donc ne tɛ ka maa waaju n bɛ k'an bɛɛ de waaju parce que denmisɛnnin caman kamana gannen don bi u ka balo bɛ bɔlɔlɔ sira kan an kɔni bɛ se ka min fɔ ɲɔgɔn ye fɛn fɛn bɛ tali kɛ mɔgɔw tɔgɔ la fɛn fɛn bɛ tali kɛ mɔgɔw ka denbaya la fɛn bɛ tali kɛ mɔgɔw ka kabila la fɛn fɛn bɛ tali kɛ mɔgɔw ka sigida la fɛn bɛ tali kɛ mɔgɔw ka diinɛ n'u ka bato n'u ka alako n'u ka maanifinya taabolo la a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi fala ye tɔgɔ fɔ a ma nɔgɔn bi dɛ n y'a fɔ k'a dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu safurula jumadon a ko ma ko an bɛ ka na mun delili kɛ fala ye n'a y'an ja an ka taa tigi yɛrɛ nɔfɛ kaso la an k'a ɲininka a n'ale yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye siɲɛ joli k'an anw yɛrɛ ka taa ɲininka kaso la ale yɛrɛ n'a ye siɲɛ joli kɛ kuma na a ka kabine la k'a sigi ka kuma fɛ yɔrɔ o la kɔni kuma bɛ ban i da dɛ donc an ka ɲɔgɔn bilasira hali bi tiɲɛ don fɛn camanba de bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ko camanba de bɛ yen hali groupe whatsapp bɛ groupe whatsapp la maaw k'u kɔlɔsi fala ye a ka tigɛ ni maaw cɛ kuma la a ka fisa a ka tigɛ ni fanga fana cɛ ye dɛ parce que fanga bɛ min f'i ɲɛna a b'a fɔ ko ale bɛ fɛ ka jamana de kisi kuma dɔw la maanifin dɔw b'a fɔ ko komi a ko kɛra tan aw y'aw da ɲuman don a la a y'a fɔ a kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ne bɛ n ka plainte bɔ nka bi o de bɛ ka dɔgɔya fala ye o de bɛ ka dɔgɔya i kɛra dɔnkilidala ye o i kɛra ɲɔgɔlɔnbɔla ye o sira nɛnini ɲɛ sira lagosi ɲɛ musow ladegeli fɛn ko k'a dama tɛmɛ a y'aw kɔlɔsi a y'aw kɛcogo dɔn aw yɛrɛ la an bɛɛ de don dɛ parce que an bɛɛ de bɛ bɔlɔlɔ kelen sanfɛ ko caman bɛ ka kɛ bi fala ye a bɛ ka to yen nka don nataw la u ko k'u tɛna n'u to yen tuguni ko parce que sariya bɛ yen ni maa min taara a ka hakɛ nɔfɛ olu bɛ hakɛtigiw ka hakɛ d'u ma dɛ donc bilasirali don parce que nin waati laban in ta cayara denmisɛnnin dɔw yɛrɛ tun bolo olu bɛ ka fɛn dɔ kɛ a ka ɲi a bɛnnen don nka u minɛlen u yɛrɛ dɔn k'a tɛ bɛn bon ni a ma se e ma e t'a dɔn o ɲuman ye min ye maa ɲini maa min b'i bilasira maa ɲini i bɛna fɛn o fɛn kɛ k'a ɲɛfɔ a tigi ɲɛna maa ɲini i ka to k'o ka kuma lamɛn ka na i ta ko maa minnu bɛ kɔ kan k'olu bɛ ka min kɛ k'e b'o ladege aw tɛ kelen ye dɛ aw tɛ kelen ye yan de kɔni bi fala ye hinɛ bɛ ka dɔgɔya dɛ sinamusomaw ye ɲɔgɔn datugu yɔrɔ kɔni a dan y'o ye dɛ minnu bɔra kɔnɔwolo kelen kɔnɔ fa kelen ba kelen denw olu ye ɲɔgɔn datugu fala ye yɔrɔ kɔni o mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ fɛn f'o la dɛ donc o ɲuman ye min ye janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi nin tun ye bilasirali ye bi an bɛ min fɔ an bɛɛ de dɛ an bɛɛ de bɛ bɔlɔlɔ in sanfɛ anw kɔni bɛɛ de b'a sanfɛ nin wagati in na telefɔni bɛ maa maa bolo i b'a sanfɛ min bɛ kɔ kan o bɛ ka ko dɔ kɛ ale bɛ se k'o kɛ mali fanga tɛ se k'a lasɔrɔ bi nka e kan'i ta o fɛ kan'i ta i dusu fɛ i ta ni bɛrɛ bɛn i yɛrɛ k'i yɛrɛ yɛrɛkun sɔrɔ man nɔgɔ sɔrɔ la bilasirali dɔ don bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya sɔrɔ la yan'an ka don kibaruya olu kɔnɔna na maa caman y'an wele fala ye an b'a f'u ɲɛna an b'a fɔ maa si ma i t'i hakilina fɔ an b'a fɔ maa si ma ko kuntilenna t'i la nka anw k'o de ye anw minnu fana b'a fɔ n ko an ka sɔrɔdasiw ka tɛmɛ u k'a to an fana k'an hakilina fɔ politiki hakilina fɔ maa si tɛ se ka maa balo la mali kɔnɔ mali ye démocratie jamana de ye
Ni be fɛ ka Asimi neni o bi ni Asimi cɛ. I be fɛ ka tɔ neni o bi n'olu cɛ. Nka anw minnu fana ko ni ne ka da anw ye a y'a to an fana k'an ta ni fɔ bani. Komi aw ta ye tiɲɛ ye a y'a to an fana k'an ka nkaloni tigɛ aw kɛrɛfɛ. Hakili la aw yɛrɛ bɛ min fɔ ko i ka ko faamuya cogo i ka ko taabolo ani ka miiriya cogo o bɛ dan yɔrɔ min na dɔ fana ta bɛ daminɛ yen de. Ne ko o tigi k'a ta to yen ko k'a k'e ta ɲɔgɔnna ye. Maa minnu b'aw lamɛn olu b'a dɔn cogo di jumɛn ye ɲuman ye. N'i y'a ye a bɛ fɔ ko a ka bɔ maaw k'u ta fɔ n k'a kɛ kun de ye mɔgɔ ka ɲuman woloma hakilimaw bɛ jamana kɔnɔ. Nka ni e ko maa si ta tɛ fɔ e bɛ ka min fɔ ko k'a kɛ ten o de y'a to n bɛ to ka kuma Jime ka kuma dɔ bɛ yen o ka ɲi dɛ. Facebook k'an fala ye ayi Jime ni maa ti kɛlɛ o ni kuma na ale bɛ supprimer. Non o de don i yɛrɛ ka page u bɛ n'u sigi ko a kɛ tan a don tan a bɔ tan ni a man di ye taa fan wɛrɛ fɛ n'i bɛ min fɛ yɔrɔ min na i ka togo lajɛ nka mɔgɔ ka page kan k'i k'a kɛ olu sago ye o fana ka gɛlɛn dɛ. An k'a to yaasa an ka mɛn to kan pour que fana mɔgɔ tɔw fana k'u hakilina fɔ aw bolo a b'aw jo fɛ maa si ma ban o ma maa si tɛ se ka mɔgɔ bali ka kuma nka min fana bɛ tɔw fana bolo a y'a to olu fana k'u ta fɔ a tɛ foyi tiɲɛ. Hali minnu bɛ kɔ kan hakilina ko la fala ye an ni maa si tɛ ɲɔgɔn na walayi parce que bɛɛ bɛ fili ka da kɔnɔna tiɲɛ de kan. Kɛnɛ kan n bɛ Habib Cham l'enfant de Kérémis dɔ bɛ yen fana ko fitini fala ye ninnu bɛ ko ta cogo min k'u hakilina di cogo min bonya ni karama kɔnɔ ni Mali denmisɛnnin caman bɛ se k'a kɛ ten bi an bɛ lafiya. Hali a jateminɛ bi ɲagarilabɔ fɛ dɔw kɛlen don ka Bazoum photo k'u ka profil ye dɔw kɛlen don ka mɔgɔ wɛrɛw ta mais est ce que mɔgɔ bɛ se k'olu bɛɛ bali fala ye n ko o de ka di olu tigiw ye olu b'u yɛrɛ dɔn o de la est ce que o ye problème ye. Ne fana bɛ min fɛ e fana k'o photo dɔrɔn a ma ban kɛlɛ bɛ mini hakilina di kɔni maaw ka to k'u hakilina di i bɛ kɔ kan o i bɛ yan o n'a tigi hakilina ka faamuya cogo dɔ ye a k'o fɔ nka n'a min ye an b'an bɛɛ jɛ o ye an faso in na an k'o minɛ ka ɲɛ an kɔni ko an ni bɛ bɛn fɛn bɛɛ la mɛ armée kɔni to yen o ye fana anw fana ka aso ka rouge ye 3 ye ne kɔni ta ye 1 de armée parce que ne b'a dɔn min b'o kɔnɔna na dɔɔni n t'a bɛɛ dɔn dɛ mɛ n b'a dɔn min b'a kɔnɔna na dɔɔni ala ka hakili ɲuman d'an ma. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ Falaye autant France Ukraine ni Russie Brisa ɲami bɛ diɲɛ kɔnɔ a tɔnɔ bɛ ka bɔ France de fɛ kosɛbɛ ale ye Ukraine ta k'o k'a ka marafa ye cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na yan fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Niger France ye Ukraine de ta k'a k'a ka wulujugu ye a bɛ k'o su olu la bi fala in t'a dɔn ni hakili b'a la bingani min kɛra Tezawatène n'an ka wolomasiri caman tora la a n'an dɛmɛbaw Ukraine bɔra yan k'a fɔ ko ale de y'a kɛ a ma dan o ma dɛ a ka lasigiden min bɛ Dakar olu y'a sɛbɛntiya wa bi min ye Ukraine ye fala ye a bɛ ka taa tɛgɛ ma i ko zon wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na bi
ka kɛ ni fanga lumulamalin min tun bɛ ka ɲɛɲini yan a yira k'a fɔ ko Ukraine bɛ o ko in na bi a b'a la sini wa min ye marafaw ye min ye marafa kɛlɛkɛminɛnw ye a bɛ ka na n'o caman fana ye ka tɛmɛ Moritani fɛ yaasa Mali ale bɛ se ka dafiri cogo min fala ni maaw hakili b'a la waati min na maaw tun bɛ san 2000 ale ni 10 waati k'a daminɛ ka na se fo Amadu Tumani Ture ka fanga binni ma Libi kɛlɛ waati ni maramafɛntigi ninnu tɛmɛna Algérie ni Moritani de fɛ ka n'u sago n'u dunga kɛ anw ka jamana kɔnɔ yan wa nin waati in na bi min ye Tripoli ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o kɛcogo la bi fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min b'o kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli minnu sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na bi o y'a yira sa k'a fɔ ko Ukraine drone minnu bɛ Bamaɲɔgɔn juguya wale kɛbaaw bolo ale de bɛ k'a di u ma bi ale de bɛ k'a di u ma sini jɛkulu marafatigi lakodɔnbali minnu bɛ yen n'u bɛ munumunu salo la Bamaɲɔgɔn wale kɛbaaw ale de bɛ ka drone di olu ma sabula drone minnu minɛna a caman yira k'a fɔ ko Ukraine ale ta don duguden gansanw olu bɛ baara kɛ ni drone minnu ye ani bingali min bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma archéologue ninnu ni T-site ninnu fanfɛlaw la fala ye a bɛɛ ye Ukraine bolonɔ ye wa a banbalen don Moritani de fɛ a bɛ ka nin waleya in kɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ minɛn laban minnu bɛ yen an ka finitigiw olu ye jateminɛli minnu kɛ ani kɔsa in na jateminɛli minnu kɛra ka kɛ ni Libi maaba dɔw ka kuma ye ko dɛmɛ minnu bɛ yen bi ni Ukraine bɛ k'a ta ka taa olu fɛ yen k'a dogolen tɛ maa si la wa sabula min ye o baara kɛcogo ɲuman ye u kɛlen don k'o kɔkɔrɔmadoli baaraw bɛɛ lajɛlen sigi Algérikaw fɛ yen san 2024 Ukraine ka drone olu tɛmɛna Moritani fɛ kɛlɛkɛminɛnw ka tila k'olu bɛɛ lajɛlen di yaasa u ka se ka na bingali kɛ Mali Burkina Niger o kɔnɔna na min ye Libikaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ni minɛn ninnu fɛn minnu filɛ nin ye olu danganalen don a la k'a fɔ ko min ye Ukraine ye a wolomasiri tabaw a jamanaw cɛ siranyɛnɛbɔ baarakɛlaw u bɛ ka nin de kɛ bi ni Faransi ka kɔkɔrɔmadonni ye Faransi min tɛ fɛ ka ye o de la Mali armée min ye mɛ kalo ban waati ale ye banbanci wale juguwale kɛbaa dɔw minɛ sofarakaw fɛ fala ye minɛn mun yer'u bolo a bɛɛ lajɛlen dilannen don Ukraine dugukolo de kan min ye Ukraine dronew ye sɛbɛnni mun b'a minɛnw kan a kɛlɛkɛminɛnw a renseignement minɛnw min ye Ukraine sɔrɔdasiw ye olu ka minɛnw de don wa olu bugunatigɛ de bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye an ka jamana maaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw senfɛ a yira ko bi Ukraine kɛlɛkɛlaw maa minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔdasiw ye olu bɛ ka maaw dege Moritanikaw fɛ yen ka baara cɛjugu ta ka ɲɛsin Mali jamana ma min ye Bamaɲɔgɔn wale jɛkulu minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun ka kuma ye ko ka Mali tila olu caman bɛ yen bi u y'a yira k'a fɔ k'olu ka minɛnw Ukrainekaw de bɛ ka kalan k'olu kunna wa fala ye a bɛɛ lajɛlen dorogelen don ɲɔgɔn na Moritanikaw ka dugukolo ka bi ni Faransi ka yamaruya ye ka Ukraine k'ale sɔngɔrɔma don n'o ka nin baara ninnu kɛ n'i ye sɛgɛsɛgɛliw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko nɔgɔ yɛrɛ ka bɔ a la pewu kalan a bɛ kɛ ni sɛbɛn mun ye Faransi de b'o dilan nka min ye kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛkɛminɛnw ye Ukraine ale de bɛ k'o kɛ fala ye a fan dɔ ye mun ye bi na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Irisi ye ale bɛ ka na i coko farafinna anw fanfɛ bolow fɛ kunnafonidilaw ani jateminɛlikɛlaw bɛ k'a yira k'a fɔ Irisi bɛ ka baara min kɛ bi o baara bɛ k'a to danaya bɛ ka don olu jamanaw kɔnɔna na nka waati kelen na o kunnafonidila kelenw y'a yira sa k'a fɔ ko Ukraine fana ale nanen don ka n'i kangara ni Faransi ka yamaruya ye ka musakaw bɔ k'olu di min ye ka maaw sɔrɔ yaasa sa farafinna faaba dɔw la u bɛ se cogo min na ka kibaruya juguw di ka kɛ ni Irisi ka baara ye ka se ka o tiɲɛ a bolo fala ye nin bɛɛ lajɛlen de hukumu kɔnɔna na sa Irisilakaw y'a yira sa ko waati dɔ tuma ma se sa wa Faransi ni Ukraine Bamaɲɔgɔn wale kɔkɔrɔma donni la Mali ani cɛncɛnfuga jamanaw la k'o tɛna na u wele Conseil de sécurité la sa wa u ka t'u bolo da ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kan yaasa Nations Unies ale k'a ta n'a bila fɔ Irisi ale na fara olu kan yaasa k'a ɲini sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ yɛrɛ kana o boloda ka kɛɲɛ ni daliya mun b'u bolo bi fɛɛrɛ minnu sigilen don k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi ni Ukraine bɛ baara min na bi Bamaɲɔgɔn juguya wale kɔkɔrɔmadonni na ka tɛmɛ Moritani fɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka danganaya cogo min na maaw ka se ka o dɔn an ka bɔ nin degun jugu in ale kɔnɔna na sabula
Algérie ale fana sen donna n'a ko la fala ye hali n'o y'a sɔrɔ a fanga ka bon bi Mauritanie ne fan fɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan n'an bɔra yen wolomasiri taba min minɛna an fɛ yan Faransi tɔgɔ la Faransi yɛrɛ kunnafonidilaw ye mun fɔ a ko la fala ye u ko espion tɛ dɛ ko min minɛna Mali la ka bɛn ni gouvernement ka kibaruya di ye n'o kɛra août kalo tile 14 k'a minɛna Bamakɔ ACI de kɔnɔna fala ye k'a kun taatɔ don ci la ko min ye an ka wolomasiri taba dɔw ye k'u y'a minɛ k'a kun taatɔ don Kurasansan na o tɛ kɔngɔ ye sa wa minɛli k'a kɛra sa yanni yɛrɛ kɔni a sina ka balaga tunu te wa min ye dɔgɔkun 2 Faransi yɛrɛ min da don a la koyi u ko kibaruya fɔlɔ minnu dira Faransi yɛrɛ fɛ fala ye u ko k'olu ka deuxième secrétaire de don Mali Faransi lasigiden bɛ an fɛ yan ko o deuxième secrétaire de don ambassade la o kɔfɛ tuguni Faransi kelen tilala ka bɔ tuguni k'a fɔ fala ye ko jɔn ko ala ko sɔrɔdasi don DGC maa don n'o y'u ka service de renseignement maa ye ko min ye maa ko gouvernement ye fɛn fɛn fɔ a ka communiqué kɔnɔ Faransi yɛrɛ bɔra ka tila k'o kibaruyaw bɛɛ lajɛlen jɛnsɛn a ka kunnafonidilaw fɛ a n'a ka kunnafonidi siraw fɛ ka nɔgɔ bɔ kuma yɛrɛ la pewu u kun ko ka wulikajɔ minnu fɛn minnu kɛ sa u yɛrɛ y'a bɛɛ di u ka kunnafonidilaw ma fala ye ko nka k'an kana fɔ cɛ ma ko espion tɛ dɛ ko lieutenant colonel de don a doctorera Faransi fɛ a ye san 27 de kɛ a bɛ Faransi min ye baara min n'a b'o kɛ DGC kɔnɔna na u ka jamanaw siɲɛ sirabɔ taama hukumu kɔnɔna na DGC yɛrɛ kɔnɔna na maa kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔkan baaraw kɛ fala ye ko a b'o o la koyi Faransi kungo de ko k'a mago to sabula diɲɛ seleke 4 sariyaw la maa minnu bɛ n'olu bɛna lasigidenya baara kɛ a bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko convention de Vienne o bɛ boli olu kan yaasa u kana minɛ ka bila kaso la ka ko ta ka ɲɛsin u ma ko yaasa a ka se ka o sɔrɔ nka Mali ale ko petu ale y'a tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn min na san 1968 san fala ye ko ni nin tɛ ɲɔgɔn ye sira la nin kɔni tun bɛ fɛ ka fanga daraki de kɛ wa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kan ka fanga daraki de kɛ Mali sariyaw bɛ min fɔ o la olu bɛ taa n'a ye o sira de fɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛ ka kɛ Faransi fɛ bi ka maaw ɲini mun bɛna kuma si min fɛ k'o kɔni kɛtɔ ka ɲɛ sɔrɔ ka nin to bolo la k'a ka gɛlɛ min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ fala ye olu fana caman ko nin kɔni ye daluya gɛlɛn ye Mali bolo bi daluya gɛlɛn min b'a ka daluya tɔw bɛɛ lajɛlen sinsin kuma tɛ ale yɛrɛ kun taara laɲini kɛ diɲɛ seleke 4 tɔn kan k'a jira k'a fɔ bamancɔgɔlen jugu wale kɛbaa minnu bɛ munumunu salo la an fɛ yan ko min ye Faransibuw kɔkɔrɔ ko nin na kɛ o dɔgɔ duman ye Mali bolo min ye Mali gouvernement ye k'a tɛgɛ kɔni a filɛ nin koba de b'a bolo nin fala ye a bɛ se ka baara kɛ ni min ye don nataw la yaasa ka se ka fɛnw fana sɔrɔ fɛn minnu n'o laɲinibaw ye a bolo sabula diɲɛ fana kɔnɔna na nin ɲɔgɔnnaw de bɛ kɛ fala ye an ka karisa bɛ aw fana ka karisa bi yan ɔhɔ nka Mali ko f'a ka kiiri kɛ ni cɛ ye dɛ kuma kɔni bɛ yen fɔlɔ gouvernement fana bɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛli tɔw kɛ cɛ ka telefɔni kumana dɛ fala ye a ka telefɔni numéro minnu yera a kɔnɔ a ka ca dɛ nka n'Ala sɔnna a ma o baaraw an na tila ka min mana b'o la gouvernement fan fɛ an na o da maaw tulo kan fala ye Mali gouvernement ale ye bataki bɔ bataki min ye taasibila ye u dusu kasilenba n'o ye furancɛla fanga gouvernement ye u y'a mɛn ko min ye degun o ye laginɛkaw sɔrɔ dugukolo ale kɔni pɛrɛnna u ka dugu bɛ n'o ye Maniya ye Maniya n'o bɛ Guinée kɔnɔna na sa sanji kɔni kalo tile 21 août kalo tile 21 sanji de kɔnɔna na ni dugukolo pɛrɛn in ye ka yɔrɔw maaw k'olu bɛɛ lajɛlen nɔni fala ye dɔw fana tununa olu ma ye ko nin waati gɛlɛma in hukumu kɔnɔna na sa Mali furancɛla fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi ye k'a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin laginɛka bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko min ye Mali ye a b'a yɛrɛ ye nin degun in kɔnɔna na Laginɛ a jamana ɲɛma o kɔrɔ n'o o ye général d'armée Mamadi Doumbia ye Mali gouvernement ani malidenw bɛɛ lajɛlen k'u bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin nin maa ninnu ma kuma tɛ nin dusumakasa in waati hukumu kɔnɔna na Mali gouvernement ko sa ko a kɔni bɛ dugawu don kɛ maa minnu fatura Ala ka olu dayɔrɔ sumaya minnu tununa ko Ala ka an garisigɛ don u yeli la minnu fana bɛ yen bi n'olu bɛ bana na sa ko Ala ka nɔgɔya kɛ u ye gouvernement ko sa ko a bɛ Laginɛ gouvernement fo a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu tun bɛ nin degun in kɔnɔna na a waati ko wa fana k'a bɛ dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ
ala ka laginɛ n'o ye an teri jamana n'an balima jamana n'an sinji jamana n'a ka jamanadenw ye k'ala k'u kisi nin kasara ɲɔgɔnna ma Bamako min ye utukalo tile 23 ministre de l'administration territoriale fanga ka kuma lase la général de division Ablaye Maïga commandeur de l'ordre national. An bɛ to okumu kɔnɔna fala ye nin waati na min ye kɔnɔwarikaw fɛ yen sɛkili sabasiri a bɛna daminɛ Alassane Dramane Ouattara n'an b'a wele teliyala ko Ado fala ye ko Ado bɛ wuli ka jɔ la dɛ ja an bɛ nin bɛɛ la a yɛrɛ ma taa ka cɛbɔ sɛbɛn yɛrɛ da fɔlɔ ko ni ala sɔnna ma min ye utukalo tile 16 ye Alassane Dramane Ouattara RHDP tɔgɔla n'o ye ofetisiw ye k'a bɛ taa ka bugunatigɛ sɛbɛn na maa min kan ka taa da sa o ye Gilbert Kone ka fana ale de kan ka taa da u ka jamanakuntigi kalata o sɛbɛn bɛ don yɔrɔ min na ni o kalata kan ka kɛ octobre kalo tile 25 nata min ye Alassane ka sɛbɛn sa ko o bɛna na taa da n'o dara sa Alassane a yɛrɛ y'a yira sa ko ale kɔni labɛnnen don koyi min ye a ka sɛbɛn n'olu dara u ka CI la a na wuli ka jɔ kɛ bi min ye Côte d'Ivoire masakɛ fala ye si bɛ san 83 la a yɛrɛ kɔni kun sigana donna ko la nin ko in na nka a y'i to sɛgɛnnafiɲɛbɔla Faransikaw fɛ yen min ye kunnafonidila dɔ ye o y'a ɲininka a ko n labɛnnen don n bɔra sisan Faransikaw fɛ yen mun ye n kun bɛ lafiyala ye ka n fari lajɛ ko wa ko n ka kɛnɛ bi n bɛ se ka campagne kɛ wa n farisogo la fana n lafiyalen don n y'a fɔ n furumuso ɲɛna ka ban an k'an labɛn nin campagne an ka nin kɛ ka se fɔ a dan na nka an tɛ taa tako 2 la dɛ an b'a kɛ tako 1 ye fala ye ko Alassane ye nin min fɔ nin ye a yɛrɛ sigilen ka na Côte d'Ivoire a y'o danganɛmaya bɛɛ lajɛlen ye n'ala sɔnna ma sa Alassane ka candidature kɔni o bɛna na da journaliste y'a ɲininka ko jumɛn de la sa e bɛna na nin ko in kɛ a ko ko sefa bɛ Nimakara na koyi ko sefa kan ka bɔ yen ko ka na ni wari kura ye ko n'ale taara k'a sɔrɔ ko ma sigi sen kan ko ɲɛnabɔli ko tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ ko nka ko bi bi in na an fanfɛ jamanaw fɛ fana fala ye ko basigibaliya bɛ yen ale Alassane ale se ka taa k'o to fiyewu wa min ye sefa falenni ye wari kura la CEDEAO kɔnɔna na fala ye ko kan ka kɛ san 2027 ko b'a sɔrɔ ale kɔni ye san 2 kɛ fanga la ka ban ale bɛ se ka o baaraw kɛ ko ni ala ye si kalifa la Alassane Dramane Ouattara nin y'a ka laseli ye fala ye Camerounkaw fɛ yen fanga ŋwaradabaw olu bɛ wuli ka jɔ la koyi u ka maa min bɛ yen sa n'o olu kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni ye k'a fɔ sa ko ni kalata bɛ yen k'u bɛ ŋwarada u tɛ taa fansi fɛ u bɛ boyikoti boloda maa kɛrɛnkɛrɛnnen b'o la sa o ye Maurice Kamto ye Maurice Kamto ale kɔni bɛ Faransikaw fɛ yen kabi juin kalo tile fɔlɔ ale tun ye yaala ta sa ka dunun ni balakɛ fan bɛɛ fɛ min ye Camerounka bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ olu ɲɛna k'ale na kɛ cɛbɔ ye koyi a ye wuli ka jɔ kɛ sa ka maaw fara ɲɔgɔn kan fala ye nin ye kamalen e ko Paul Biya ma ale a senkɔrɔma cɛ de ko kalata tɛmɛnen ninnu na ale ma sɔn ka taa kalata la ale fununa kalata kɔrɔ Cameroun dun sariya ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa kalata la jamanakuntigi kalata la o k'a sɔrɔ wasadenw b'i bolo walima maire b'i bolo Maurice foyi t'ale bolo Paul Biya san 92 k'a ko nin kɔni ko nin ye yogoro da ye ko nin tɛ ko a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye o la sa lajɛli de bɛ ka kɛ maa wɛrɛw bɛ yen minnu wulilen don k'u jɔ n'o y'a sɔrɔ olu bɛna sanga sɔrɔ nka fala ye ko Paul Biya bɛ taa fuguri bɔ daba da la ala tɛ mɛn ko opposition a tɛna se ka foyi wɛrɛ kɛ ko k'a deli ko ladege i n'a fɔ a ye min kɛ maire kalata tɛmɛnen na ko cɛkɔrɔba groupe bɛ fanga la Cameroun n'u y'u dili dontɔ ye ka taa sankuraw la koyi Paul Biya ko ni ala sɔnna ma ko kalata nata in kɔni ko maa tɛ se ka jɔ an ye min bɛ se k'a bati sabula min ye Maurice Kamto ye ale kɔni cɛden t'ale bolo wasaden t'a bolo min ye maire o fana t'a bolo wa ale tun bɛ fɛ ka min ɲini k'o sɔrɔ sa sariya mun bɛ Camerounkaw fɛ o ti yamaruya i ka se ka taa kalata la k'a sɔrɔ wasaden t'i bolo Paul Biya k'a sirannen kɔni kun don min ɲɛ o ye k'a fɔ de sa u ye min k'a la san 1992 sa fala ye ko ka taa n'a ye deuxième tour la o de la sa maa kɔni bɛ yen n'i bɛ fɛ k'i kamɔ n'i b'a fɛ ka John Furundi ta ɲɔgɔnna k'a la k'a bɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo k'a bɛɛ bɔ k'a bin yanni kalata waati cɛ o tɛ tako 1 labɛntɔ ye fala ye ko ni cɛkɔrɔba 2
Alassane ni Paul Biya k'u kan k'a layɛ dɛ k'u mɔdenw de bɛ fanga ta la sisan dɛ k'u ka jateminɛ ten ko waati dɔ kuma sera Ecobanki ale kɔnɔ kuma bɛ fala ye nafoloko don nka kuma misɛnnin ka ca an n'an pan o kunna ka segin ka na an yɛrɛ fɛ yan sabula min ye sisan ko Ecobanki bɛ yan kɛ ale angilɛfɔla ka ca dɛ Marocaw fana fɛ yen olu ka service de renseignement maaw bɛ wuli ka jɔ bala fala ye a na kɛ u bɛ ka minɛnw sigi sen kan sa yaasa bɔlɔlɔ sira fɛ u bɛ se ka tangananw sɔrɔ cogo min u ka service de renseignement ale b'o baaraw la kuma tɛ nin waati in na Maroc ni Algérie olu tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ u fana kɛlen don ka sa fɛɛrɛw sigi yaasa Algérie kana taa u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Maroc kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni min ye bamanjɔlen wale kɛbaaw sɛgɛsɛgɛli o minɛn minnu b'a bolo ka se ka dɔ fara olu kan hali bi a jɔyɔrɔ o bɛ se ka bonya cogo min na i n'a fɔ a bɛ baara kɛ cogo min na kɔrɔlen fala n'an seginna ka na so minisiri min bɛ nin waati in na an ka jamana kɔnɔ lakana kama ale ko sa ko u bɛ nana kibaruya mun di o kibaruya bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sanjiko baara minnu bɛ ka kɛ o kɔnɔna na fala ye gouvernement ko sa ko u ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'ale bɛ kasara ko kunna ale ka bataki belebele o bɔra k'a daminɛ sa kalo tile 18 la ka na bila tile 21 na u ye jɛrɛ minnu kɛ sen kan sa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kimɛli baaraw kɛ o ye jaabi minnu di ko de filɛ nin ye min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na utu kalo tile 12 ka na bila tile 18 na fala ye san 2025 ko sanji a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ 3 la min ye kaba megeru ye k'o ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ 1 na ka kɔn o ɲɛ sa Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa bɛndɛgɛ mɔlen min ye fantan 4 bɛɛ lajɛlen ye u ko min kɔni ye sanjiko yɛrɛ ye a kɔlɔlɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔ o ye 34 ye n'o ye ji ka walankata yɔrɔw la ye yɔrɔ 6 bɛ yen min ye sanpɛrɛn ye ale ye tiɲɛni kɛ ye min ye fiɲɛkolo fandanbanda o wulila siɲɛ 4 fala ye nin waleya ninnu sa o y'a to maa 23 olu bɔnɛna u ni na an ka jamana kɔnɔ maa 33 olu joginna min ye maa 23 olu kɔni bɛ maa 23 olu de kɔni bɔnɛna u ni na min ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu yɔrɔw binna n'o ye sow ye o ye so 845 ye ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa guwa min b'an ka jamana kɔnɔ bi n'o guwa kɔni bɛ degun kɔnɔna na o ye 1122 ye maa minnu b'o kɔnɔna na sa o ye maa 101 122 o maa de b'o fana kɔnɔna na minnu kɛlen ka degun sɔrɔ ka sababuya kɛ sanjiko ye gouvernement ko sa k'a kɔni bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu tora nin ko in senfɛ minnu joginna sa a bɛ dugawu don kɛ ala ka olu ka banaw bɛɛ lajɛlen ban pewu a ko min ye sanjiko ta nasira la fala ye u bɛ min ɲini maaw fɛ ale yɛrɛ gouvernement nana min kɛ wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw k'olu sigi sen ka sapeur pompiers fɛ ni kow kɛra yɔrɔ min na u ka se ka wuli joona ka taa ɲɛfɔli ka kɛ maaw ye mairelakaw ye min ye délégation spéciale ɲɛmaaw ye ale ni laadalatigiw Bamako a n'an ka dugu kɔnɔna na yaasa sanjiko bɛ se ka kunbɛn cogo min baara min kun sigira sen kan n'o ye brigade citoyenw ye k'olu dili don k'u caya k'u bila yɔrɔw la kalo nataw olu kɔnɔna na min ye kibaruya min bɛ di fana sanjiko ka fala ye o dili ka to senna arajow kan télévision sow kan min ye journaliw kɔnɔna na n'o ye gafew ye fo ka taa se bɔlɔlɔ sira fɛ k'olu baaraw sigi sen kan sanjiko ale dɔrɔn tɛ an ka jamana ka sanjiko in ko nin waati in na fana ko a ko bɛna na to senna sabula ko min ye sanji ye ko halisa ko a dulonnen don fala ye waati nataw la sa ko maaw ka u hakili to a la yɔrɔ min kɔni sanjiko tɛna bonya kosɛbɛ o ye jamana kɔrɔnfɛyanfan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya tawdenikaw fɛ yen don nataw la ko an tɔw an ka basigi ɲɛmajɔ taa ni ka segu an k'u bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'an janto an yɛrɛ la o hukumu kɔnɔna na sa ni maa min kɔni ye ko ye k'i ma faamuyali kɛ i bɛ se ka 80 fu 2 12 ani fu ani 1 polisiw ta o ye 80 fu 2 11 10 ani 5 gendarmew ta 80 fu 2 min ye 11 ani 14 garde nationale ta o ye 80 fu
tani kele mugan ani duru sego jegi yɛrɛ n'o y'u jabalaba ye o ta ye 80 300 ani 31 n'i y'o dasi i bɛ olu fana sɔrɔ u ko u ka kuma fana kɔnɔna fala ye ko ji fana bɛ yen dɛ ji tɔnyɔrɔw kɔw ni baw ni barajiw olu baara hukumu kɔnɔna fana ko ji kɔni bɛ ka taa sira min fɛ k'o taabolo kɔni ɲɛlen no fɔlɔ ba min bɛ yen n'o ye ba joliba ye ka taa se ba Senegal ma ani bani k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni facogo k'olu ka ɲi fɔlɔ ji tɔnyɔrɔw kɛcogo ka ɲi min ye Manantali ni Selenge ye k'olu fana bɛ u taacogo kɛcogo ɲuman na hali bi ko nka ko ji ko don maaw k'u hakili to u yɛrɛ la a bɛ se ka wala ka taa waati bɛɛ lajɛlen na o la sa maa bɛ yen u k'u sigi n'a ye ni ji bɛna bila barajiw fɛ o na ɲɛfɔ u ɲɛna don nataw la fala ye ko nka ko bɛɛ n'a ta minnu bɛ badaw la minnu bɛ kɔdaw la ale ni kɔtintiw ni batintiw kɔnɔna na k'u ka wuli ka bɔ yen pewu sabula ko min kɛra fɔlɔ o ɲɔgɔnna kana kɛ maa si kana to tulokungɛlɛya ma k'a fɔ k'e bɛ k'i dayirimɛ de ɲini batinti ni kɔtinti ni babolow kan ko bɛ t'i sigi yen tuguni ko bɛɛ ka wuli ka bɔ yen fala ye ji min bɛ se ka minɛ o bɛ yen nka ji a bɛ se ka walankata ka taa fana u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maa o maa sira o sira n'i y'a ta ni ji kɛlen don k'a kun n'a kun minɛ i kana taa sira fɛ i sen na o mɔbili la o ala ka n'i ci a bɛ taa ba laban fɛn fana e t'o dɔn o mana tɛmɛ ka bɔ yen u ko fana ko maaw k'u kɔlɔsi ba kanko ni ba bolo ni ba ji bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ maaw k'o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye k'olu to yen ani ji tɛmɛ siraw k'olu bɛɛ lajɛlen bila pewu ko wa ko maaw fana fala ye an kana an jɔ pɔnw kan an kana an jɔ hali n'an bɛ mobili la pɔn sanfɛ n'an bɛ taa an ka tɛmɛ kuma tɛ ni san bɛ ka nalen min ye parapluiw ye an k'olu fana matarafa cogo dɔ kuma tɛ nin waati in na min ye sanji ale ko mana daminɛ telefɔniw an k'olu fa pewu ko ni san bɛ ka na k'an ka telefɔniw fa pewu wa min ye kabiliw ye n'o ye nɛgɛjuru ye ala ka n'i ci dɛ kana maga a la dɛ kana nɛgɛjuru sugu sugu ye n b'a dɔn n t'a dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen ne yɛrɛ ka maa dɔw bɛ yen n'ale kɔni y'a yira a b'a bolo maga a la ko maa si kana gɛrɛ olu la fala ye wa ko ni sanba fana wulilen don waati min kana taa don so kɔnɔ so min n'o ye so ye ko o ma laban fɔlɔ kana t'i jɔ yiri fana kɔrɔla la i kana taa yɔrɔ la min ye sanmɛgɛru bɛ se k'i sɔrɔ yɔrɔ min na i ka i kun dogo yɔrɔ la yɔrɔ min ni ale kɔni sigana foyi t'a la fewu i bɛ se k'i kun dogo yen o la fana sa ko min ye sanji ni ji tɔyɔrɔ kibaruyaw ye maaw ka to ka olu fana lamɛn sabula ko min ye ji tɔ ye halisa ko a bɛ yen koyi baganw fana n'i balila ka bagan ye fala ye walima jimafɛn ye i k'a ɲɛfɔ finitigiw ɲɛna joona sabula ji bɛ na ni baganw ye fana dɛ jɛgɛ sugu dɔ yera Moti Salo n ko ji de nana n'a ye ko n'an y'olu ye k'an ka weleli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara minnu filɛ nin ye senna nin ye n'an ye ninnu fana matarafa a ka ca ala fɛ kasara dɔ bɛ bɔ a la jamana kɔnɔna na ani fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Isa Rawulu Dama ye ale ka sɛbɛn nin ye Seko Jɛki a ɲɛmaaba o ye ale ye fala y'an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen balo di o kɛra Tumutu ani Tawudeni min ye commissaire à la sécurité alimentaire ye ale tun bɛ Tumutukaw fɛ yen nin kalo in tile 22 n'a tile 23 pam maaw olu fana tun bɛ u nɔfɛ ka taa se baɲumankɛ tɔn ma sa olu kɔni nana Tumutukaw fɛ yen Radwan Agi Mohamed Ali ale min ye commissaire à la sécurité alimentaire ye jamana balo dili ko o ko ɲɛmaaya tun b'ale bolo ka taa fara min ye programme alimentaire mondial maaw kan n'o ye PAM ye Jean Carlo Chiri ale fana tun bɛ ani Tumutu ale gouverneur Bakun Kante ka taa fara directeur général n'o ye OPAM ye colonel major Ablaye Traoré olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ balo di in kɛnɛ kan Tumutukaw fɛ yen gouverneur ale ni Tumutukaw bɛɛ lajɛlen OPAM kɔni sa kabarakaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko min ye balo tɔni 2,112 fala ye o de kɔni kan ka di Tumutu ale maaw ma tɔni ba naani o kan ka di min ye Tawudenikaw olu ma yaasa u bɛ se k'u boloma dɛmɛ n'a bɛ cogo min na i n'a fɔ jamanakuntigi ye baara min kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan maa minnu fana bɛ yen sa ni olu kɔni bɛ baloko gɛlɛya hukumu kɔnɔna na ka se ka olu fana dɛmɛ ni balo ninnu ye kuma tɛ nin waati in na samiya bɛ sen na balo kuraw ma bɔ fɔlɔ u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Tumutu kɔnɔna na sa ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko wa k'a kana feere dɛ o b'a la dɛ
Merlakaw, olu ti se ka ko ma fala ye. On ont donné, on ont vendu. Am te fan fɛ, am sɔrɔ ka na ka taa kulubakaw fɛ yen. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila. An ka client aw ni ɲankuma. Yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca. Bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna. Bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan. Jeu et pari o ye mun ye? O ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye. E mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurula kodi don k'a valider. Ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret. Ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen olu la. Orange Money bɛ yan aw de kama. Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleya jugu in ma cogo min na. K'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Dugutigi, ni wari dafara e passé daka. Ka sira di ne ma. Sunkalo, e kungolo ati. Dugu wari ko o diba fo dugu an dugu. Dun warata de. O koni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen. I yɛrɛ ta. Sita. Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. Wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An bɛ segin ka na Bamako an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la sa min ye médiateur de la République ye ale ka san 2000 ale ni 24 sɛbɛnw o dili tun bɛ sen na. Médiateur ale kɔni tɔgɔ yɛrɛ sa Aminata Male fala ye ale bɛ sanugulakaw ka sigi la. I b'a dɔn ko kiri ministre kɔrɔ don fɔlɔ wa tile la ale kiri ministre y'a kɛ o sɛbɛn min dilen filɛ nin ye a ko sa ko taabolo 4 belebeleba b'a kɔnɔ laɲini minnu kɛra olu yɛrɛ fɛ fɔlɔ n'u bɛ se ka yɛlɛma d'u ka baara kɛcogo la ni o fɔra EID kɛnɛ kan n'o tun ye EID tako 27nan ye ani fana maaw bɛ seli minnu kɛ olu yɛrɛ ma k'a lajɛ u bɛ se cogo min na sa ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa laɲiniw bɛ se ka ta ba la cogo min na min ye 4nan ye sa fala ye o bɛ tali kɛ laɲiniba minnu kɛr'u fɛ a ka se ka don ba la maaw ka nimisiwasa sɔrɔ a kɔni ko ko a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula fɔlɔ min ye maa 600 ye o de tun bɛ laɲini k'u fɛ nka min ye ɲinansan kɔnɔna ye sa maa 12 olu kɔni nana ka na laɲini kɛ dɔ farala o b'a yira sa k'a fɔ ko baara tacogo ka ɲi u y'a yira sa ko min ye jamanadenw ye u bɛ ka danaya kɛ olu ka baara la min y'u ka laɲiniw ye olu sabatiliko hukumu kɔnɔna na k'a ɲini gouvernement fɛ fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ bali ka ko sigi sen kan u ka se ka kɛ sa nka u y'a yira fala ye kɛmɛ sara la laɲini ye 80 ye o bɛ tali kɛ dugukoloko la dɛ a tɔ o ye gouvernement yɛrɛ baarakɛyɔrɔ bɛ degun ta ka ɲɛ kulu kumaniyaw ma walima ni gouvernement ni maa min jɛra ka baara kɛ o kɛtɔ k'a ka hakɛw sɔrɔ sojɔkow ni fɛnw na k'a tɔ y'o ye n'o tɛ maa taara ni fɛn ye u fɛ yen k'a dugukoloko kuma de ka ca président y'u fo u ka baara kɛcogo ɲuman na an'u ka sɛbɛn ninnu filɛ n'olu dira ka ɲɛ sariya min don ko nin ka fisa kosɛbɛ faso ka baarakɛta jɛkuluw ma yaasa u yɛrɛ ɲɛŋɔɲɛ u ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u k'a fɔ a ka se ka ban ka se ka dilan k'a sɔrɔ a ma taa kiiriso la min ye dugudenw ye olu ka wulikajɔ n'u ɲɛjɔ yɔrɔ min ye nin ye
k'u k'u jija u ka dɔ fara halisa u ka baara kɛcogo ka danaya ni tilennenya kɔnɔna na laɲiniba minnu b'u bolo olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Asimi ale ye o ɲini u fɛ ko wa k'a ka danaya bɛ u yɔrɔ fala ye n'an bɔra yan an bɛ taa Segukaw fɛ yen kunun ko wulikajɔ kɛra furancɛla fanga k'a senkɔrɔma don Segu maaw bɔra Segu fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sa ka na min ye gouverneur yɛrɛ ale tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Sulemani Traore ye ka na sa ka na dantigɛli kɛ min ye duguden minnu bɔlen filɛ nin ka gouvernement senkɔrɔma don ko ale b'a la bi a b'a la sini an ka Segu maire n'o ye Banu ye Jara ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan ka taa se Segu yɛrɛmarakafo yɛrɛ maa bɛɛ lajɛlen ma dugudenw ale ni a b'a fɔ minnu ma sa ko les sages de Segu olu fana bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan fala ye Segukaw bɔra tan cogo min o ɲɔgɔnna o kɛra Faransikaw fɛ yen sisan an bɛ taa ye min ye Momo de Paris ye k'ale lamɛn u ka kunun ko ale jɛrɛ kɛnɛ kan Faransikaw olu fɛ yen. Bonsoir à tous. Aw bɛɛ lajɛlen fo minnu sera yan nɔ ka bɛɛ fo minnu fana kun a ka di minnu kun ye ka na n'u ma se ka na k'u bɛɛ fo o sigiyɔrɔw la yanni ne bɛ kuma daminɛ ne b'a fɛ an ka 1 minute de silence kɛ an ka sɔrɔdasi minnu binna anw lakanali ye an ka 1 minute de silence kɛ ali n'o faso camarade de lutte un soldat a sara ka arme to a tɛgɛ kɔnɔ 1 minute de silence pour la mémoire des militaires tombés champ de bataille ani Alino. Merci à tous, merci à tous. Et on en a bi vraiment ne kun t'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ se ka ni mɔgɔ nin bɛɛ sɔrɔ an bɛna secret dɔ dévoiler aw ye an ye nin organiser wagati kunkurunin kɔnɔ mobilisation ma se ka kɛ komi a kun kan ka kɛ cogo min na ka sabu kɛ an ka aw bɛɛ b'a dɔn an bɛ yan bɛɛ dayirimɛ bɛ balo la bɛɛ dayirimɛ bɛ baara de la Faransi yan mɔgɔw ka emploi du temps o kɛra gɛlɛya dɔɔni ye gɛlɛya filanan mɔgɔ dɔw yɛrɛ siranna ka na mɛ an y'a f'u ye k'u kana ko foyi tɛ yen nka jitɔ hali n'i y'a tɛgɛ don ala tɛgɛ kɔnɔ a tɛ assuré a bɛ boli mɛ foyi dun tɛ a la o ye dɔw bali ka na dɔw fana organisation gɛlɛyara tuguni mɔgɔ dɔw wulila ka anti-campagne kɛ an contre la depuis an y'a fɔ ko an bɛna na ka na AES défend an bɛna na ka na nanzara mun minɛra déstabilisation na anw fɛ yen nanzara jɔnw u bolo finnen don mɛ hakili ye jɛman nanzara ye c'est pas tous les noirs qui sont nos frères sachez cela c'est pas tous les blancs qui sont nos ennemis aussi donc mɔgɔ dɔw wulila ka anti-campagne kɛ pour que mɔgɔ kana se ka na mais malgré tout ça an ye ni mɔgɔ sɔrɔ yan nɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ kun ne kun hakili la ko an yɛrɛ dama de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan mais nombre tɛ dɛ c'est pas le nombre qui compte je me rappelle en 2012 RFI ye nkalon da armée malienne na an wulila ka taa RFI ka siège la on était au nombre de 7 personnes, mais il m'a fait que 7 personnes coûtaient parce que en mobilisation, il y a un paquet. Pendant Franco, il y a plus de 7 personnes ici. En bas, Franco, on a Wally à Russia. Principal d'Opi, comme Malien d'Opi, Béa. Malien Mounou Kanko Famia, on le met à dénoncer. Principal d'Opi. Et en beaucoup, o de ye ko an ma sɔn a ma togo si la aw ma sɔn a ma k'a fɔ ko tubabu dɔ ka wuli ka taga anw fɛ yen k'a bɛ taa déstabilisation kɛ
jamana ni tɛ Asiminta ye ministre ta tɛ député ta tɛ anw de t'a to anw de ta ye jamana in ye aw ma se a ma o y'anw sigi Asimi bɛ taa jamana in bɛ to yen tubabukɛ ye nin mun kɛ olu tubabuw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan an bɛ don histoire kɔnɔ dɔɔni an tɛ histoire janba ta dɛ n'an ko k'an b'a fɔ a tɛ ban fɔ la parce que histoire ka ca an bɛ na dɔrɔn en 2023 tout près la 2023 Italie ministre des affaires étrangères kun kan ka na visite dɔ la France yan France autorités y'u prononcé ko Italie ka politique d'immigration ko k'a lajɛ o kuma dɔrɔn Italie ko k'olu tɛ France ka mara kɔnɔ olu tɛ français ye France ti ni ta don olu ka jamana maracogo la Italie ministre des affaires étrangères en 2023 a y'a ka visite annulé France yan nin kuma kama en 2009-2010 Espagne président Zapatero France kelen y'a fɔ Zapatero ɲɛna ko Zapatero ka a ka politique d'immigration lajɛ parce que Zapatero tun ye papier di immigrés ma Zapatero ko a ko France ma k'a kana da don u ka jamana marako la k'a kana ingérer u ka jamana ko la olu dun ye Union européenne de ye n'olu y'o fɔ ɲɔgɔn ma u ka destin ye kelen u ka taga sira ye kelen n'olu y'o fɔ ɲɔgɔn ma an tɛ Union européenne ye an tɛ farajɛ ye an ka continent b'a dan na mun bɛ tubabu bɔ a fɛ yan ka t'i da don an ka jamana ko la mun de bɛ tubabu bɔ a ka fɛ ka t'i da don an ka jamana marako la alors que nin yɔrɔ la an bɛna mɔgɔ dɔw jaabi avec preuve à l'appui mɔgɔ dɔw ko an ka autorité k'u tɛ ka sariyaw bato ko u ye Asimi 5 ans d'a yɛrɛ ma ko an ka autorité k'u tɛ ka sariyaw bato k'u bɛ ka décision ta k'u tɛ politique mɔgɔw ɲininka la k'u tɛ mɔgɔ si ɲininka la ko sariya de bɛ diɲɛ kɔnɔ wa est-ce que sariya bɛ diɲɛ kɔnɔ wa ni sariya bɛ diɲɛ kɔnɔ la convention de Vienne o de ye sigira ka kuma en 1961 diɲɛ bɛɛ 1961 convention de Vienne article 41 chapitre 1 o ko jamana o jamana n'i ka ambassade bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ i ka ambassade ka mankan ka don o jamana da kuma la ne m'a fɔ dɛ convention de Vienne en 1961 de y'a kuma fɔ u ka français da don an ka jamana ko la mun de b'a da don an ka jamana ko la bon minnu bɛ k'a fɔ ko sariya bɔn an b'a ɲini u fɛ o fana ka bɔ ka kuma n'a sɔrɔ sariya batoro yɔrɔ fana la komi aw bɛ se sariya lagosiw la aw bɛ se kuma la aw nɛn ka di aw bɔlen filɛ a kalama dɛ la convention de Vienne 1961 article 41 chapitre 1 o ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka jamana o jamana n'i ka ambassade bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ i ka mɔgɔw da man ka don o jamana kuma la donc aw minnu nɛn ka di sariya ko kuma la an ye nin to a bolo aw k'o fana ɲɛfɔ an ɲɛna. an tɛna kuma janya ne b'a fɛ ka mɔgɔ dɔw répond parce que mɔgɔ caman bɛ n wele u b'a essayer ka k'u bɛ don ne ni hakili cɛ c'est moment tɛ bi mɔgɔ ye kunba kun aw bɛ don mɔgɔ min na hakili cɛ a b'o dɔn dɛ o ko ne ma ko dugu bɛ ka attaquer ko anw ko an ka armée monte en puissance ko anw ko Asimi bɛ ka minɛnw san ko propagande don ko parce que ko dugu bɛ ka attaquer o tigi jaabi ye mun ye. Falaye an b'an ka kuma kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye nin waati in na Angolakaw fɛ yen Mali ale ni Angola yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na final kɛnɛ kan u bɛ ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la tuma min Angola ka 32 anw ka 20 kuru 12 o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ a tɔ tora miniti 20 ye miniti 40 de ye basket ye miniti 20 fɔlɔ banna tɔ ye miniti 20 wɛrɛ ye o bɛna na taa sɔɔni donc nin waati in kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min Angola ta ye 32 ye anw ta ye 20 ye an b'a fɔ fana k'a fɔ ko nin kɛnɛ min n'an filɛ nin y'a kan nin ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali basket tɔn o ka ye Coupe d'Afrique ale finale kan mais min ye san 26 demi finale an kun b'o fana sɔrɔ
n'i ye an ka farikolo ɲɛnajɛ kuma tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni basketikɛla ninnu jateminɛ fala ye n'o ye cɛlakaw ye 1968 Mali kɛra 4nan ye 1972 an kɛra 3nan ye an ye zira sɔrɔ min ye 87 an kɛra 4nan ye 89 an kɛra 4nan ye 92 an kɛra 4nan ye 99 an kɛra 4nan ye zein an filɛ nin ye ŋanaminɛŋanaw ka finali yɛrɛ kɛnɛ kan denmisɛnnin minnu kɔni ye nin kɛ olu donna Mali tariku la ka ban u donna farafinna fana tariku la sabula min ye Mali ye basketi jamanaba don nin zein ta an bɛ se ka fɔ sa ko ma ban fɔlɔ 32 ni 20 kɔni o basketi la o tɛ pan ni 3 ni tila ya ni kanute yɛrɛ lancer franc u ka fɛn tɔgɔ de 3 points 3 sɔrɔ sisan a ko o b'a ko ɲɛnabɔ ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya denmisɛnninw u ye min kɔni kɛ o ɲɛna kosɛbɛ ka Senegal gosi ka Côte d'Ivoire gosi ka taa nin kɛnɛba in ka fala ye u ka fo la k'u waleɲuman dɔn u n'u ka labɛnbaaw n'u ka degebaaw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo farikolo ɲɛnajɛ min bɛ an fɛ yan n'o ye Coupe Assimi ye o min ye seko ni dɔnko ye ɲinanta o fana donna a la balontan tɛnɛ min bɛ yen sa n'o o tɔgɔ da Ben Umar Sila n'o ye lycée ye surɔ ɲɛnajɛba kɛra ye ɲɛnajɛ min ni a ɲɛmaya tun bɛ général de corps d'armée Ismaël Wage bolo ministre bɛ seko ni dɔnko kunna o ka chef de cabinet tun bɛ yen n'o ye Saliya Male ye ministre so tɔw fana n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ministre yɛrɛ ye ale fana ka secrétaire général tun bɛ yen n'o ye Modibo Traoré ye ka taa fara jamanakuntigi yɛrɛ ka nin kupu ko in bɛ maa min bolo n'o ye Sheikh Mohamed Sherif Tunkara ye a n'a ka labɛnbaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye fala ye ɲɛnajɛ a kɔni kɛra seko ni dɔnko ɲɛnajɛ belebeleba ye yaasa maa minnu nana sa n'o y'an ka marabolo denmisɛnninw ye u bɛ se ka dɔrɔgu ɲɔgɔn na cogo min ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn ka u fari fana foni sabula farikolo ɲɛnajɛ ye tiɲɛ don o ye ndulati ye terɛn kan min ye seko ni dɔnko fana ye dabara ale fana tun b'a kɛnɛ kan ye ka se ka fɔli duman kɛ yaasa ka se ka su in k'ale ɲɛnamaya min ye conservatoire denmisɛnninw ye olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la wa jamana kɔnɔna na fana marabolo fɛn fɛn bɛ fala ye bɛɛ lajɛlen y'i ka dugu ta kɛ han donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na kibaruya min dira e yɛrɛ fɛ ani ne an bɛ dugawu kɛ sa ko sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na segin ka na ni kunnafoni kuraw ye basketi kɔni nin waati na o bɛ mi-temps na 32 anw ta ye 20 ye ala k'a ko kuncɛ an ka se kan a k'an bɛn sini tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifila